N'a fɔ solo ɲɛna k'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan tellement que solo tigɛlen don mɔgɔ la a tɛ na mɛn a tɛ n bonya han ne ko non nam komi e filɛ nin i tɛ sigi ka du kɔnɔ kelen de b'a fɔ wulukulo de y'i sen ça fait e bɛ ka fɔ sa ko ne sen de tɛ ja an k'o bɛɛ to yen sa mɔgɔ fɔri kɔ yan ne kɔ kɔrɛ ne ka du kɔnɔ ne kɔ Fati e cɛ sɔrɔ o cɛ ala ma bonya sa i ni ala cɛ kuranɛ kalan na mɔgɔ bi ala ma daminɛ fɔlɔ i n'a fɔra ko fɛn ye fɛn asifuru 60 mais halisa ale bɛ tan ni kelen na e bɛ tila jɔn ko cɛ fura ni man di ye dɛ kana n tilala i b'o kuranɛ kalan ma ne t'o dɔn sila waritigi sila o de fɔri kɔ yan o de ko k'a bɛna fatu ala i ni teri baraji i ko ten ala wallahi ne y'a tiɲɛ ko ne ka magasin a bɛ bugu don dɔ la ala i ni teri baraji koyi wallahi den ɲuman sɔrɔ ha i ko sila nantakolo in dɔrɔn de ka d'a ye ala o tɛ kɛlɛ o dɔrɔn de ka di o tiɲɛ sa wallahi yɔrɔ nin t'an ka ko n'a daminɛ tɛ o n'an kɛ waritigi wallahi n'an kɛ waritigi bon sisan i b'a dɔn k'a kɛ cogo min na sisan mais a ma se ne ma i b'a dɔn mun de ka ne kamana gan kuma ni i denmuso ye Fatu bɛ k'a yira n na k'ale tɛ foyi ye n'a yɛrɛ comme k'a taala bi ka taala jɔjɔ Fatu ba taara di ale y'a yɛrɛ wolo kɔrɔ a tɛ Fatu kɔnɔ ko ale t'a yɛrɛ yɛrɛ ne ka du kɔnɔ yan o ko to ma Fatu ko in tɛ yan e k'a to ma ban wallahi a diyara Fatu ye a ma diya Fatu bɛ taa e ka den man di tɛ o to yen sa o to yen ne ko a sira tɔgɔ in bɔra yan yɔrɔ a ye jeli o tɛ se ka kɛ sira tɛ se ka na ne fɛ yan nɔ cogo si k'a bɛna taa wari a ye joli di ma a bɔ a bɛ kɔkɛ n'i magara n na ko wari ko dan b'a yɛrɛ ni ne kun b'a fɛ yen ko sila bɔra e kun bɛ wari ko kuma de fɔ ne na a ma wari jan bi a ma wari jan sini e ko ko ale dun ka tanta mun na n'a bɛ ka tanta mun na i tɛ taa sila ɲini ni sila wari sila mana ni sila mana ne bɛ taa ni sila mana ni woro ye wala ne bɛ taa ni Fatu ka woro ye wallahi ne bɛ taa n'a ye a diyara e a ma diya Fatu bɛ taa furu in na wa ne b'a dɔn fana Fatu bɛ taa ni sila mana woro kɔnɔ ne bɛ taa ni woro ye wallahi Mama, i tɛ 200 di yan. 200? E bɛna taa min fitiri selen na? N kan ka taa ci dɔ de ɲɛnabɔ n'a ye. Fitiri sera dɛ, i kun t'a to ni fitiri tɛmɛna i ka taa. Ma 200 di yan sa, ko n bɛna taa ci urgent de la. 200? Baasi tɛ. N ka portefeuille kɔnɔna lajɛ so kɔnɔ i ka 200 ta. Ok, n y'a mɛn. Merci. Kana mɛn Jagare. Awɔ, n y'a mɛn. Fitiri sera. Awɔ. I b'a kalama jamana ɲagaminen don. N y'a faamu ma. I janto i yɛrɛ la dɛ. Awɔ. madame so ne ka marifa ça fait sisan sa i dɛsɛra muru ani bese nin bɛɛ la sa fo marifa solo fitiri selen na e bɛ ka bɔ ka taa marifa in di ka na a di ka na marifa in di ka na i bila bɛɛ la sa n ka bila bɛɛ la ne ka taa siyano de la sa ayi i tɛ taa a dafi ka na ne kana ne fɛ yan nɔ yɔrɔ bɛ mɔgɔw ka business bɛɛ kɛ po ye ko pati bon nasɔngɔ kɔni nin y'o bannen de a ma se o ma wala ta wala ne b'a dɔn nasɔngɔ bɛ bɔ yɔrɔ min na i b'a fɔ k'i b'i jɔ o yɔrɔ kan mais kana mɔgɔ faga dɛ solo cɛ i sera sabali dɛ ok faut pas te n bɛ don ka na walayi tale tɛ nin yan n'i ye mɔgɔ faga walayi kungo don ne bɛ k'i nɛgɛ don Coucou. Hey, ma belle. Oui. Ça va? Ça va. Ça va, la Quand Menetida? Tu vas bien? Oui, alhamdoulilah, je vais Les bien. bonnes choses. Ça marche. Mashallah. Et c'est le T'es sérieux? C'est du langolo. Nkayo wala si. Nye nono mugu barika la. Nye bala ko hali nye seri nye bodo ko foko seri kadi. Ma wana seri nye anige bi mine ngani de seri. Ni be seri min kɛ i bɛ sogo ɲimi k'i fa de ka sɔrɔ ka seri ni
Ni y'a ye bɛ kɛ siri bɛ e fɛn dɔ de don. I ta tɛ bɔ e la A bɛ cogo di? I dun teliyala. A bɛ cogo di? N ko cascadeur de don. E kɔni bolo ne ni moto kɔni minɛ kɔni yɔrɔnin kelen don. An ka taa don dɛ. Ɔ wele kun fɔ ye sisan sa. I ye wele kun jumɛn na? Bon ni wele baasi la koyi. N bɛ fɛ i ni ne ka taa Jazo ka yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ. Ko mun ka yɔrɔ? Jazo ka yɔrɔ la. Yɔrɔ ni y'a f'i ka mana ko ninnu sɔgɔ ne kan dɛ. Ne ma kɛ ka to ka ne wele kosɛbɛ o la. A to ka ne wele an ka to ka taa mana mɔgɔw fɛ ne t'a la i fɛ n y'a kankari di ye bi siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ. Ma chérie. Ne tɛ se ka taa. Kana ne wele o mana ko sugu ninnu na. Nin tɛ mana ko ye sa. Ayi ne tɛ malankolon ka ko la. Min sɛbɛ bɛ la i ko ko ka mana kan f'i ɲɛna. Ne de wele bɛ sɛbɛn la o. I ye e baro ye mɔnɛ min bɛ ne na kɛ min cɛ ni ka ko la k'ale tɛ fɛ k'a tɔgɔ bɔ na kɔnɔ. E ka sabali sa. Ayi kana ne deli n tɛ taa sa n y'a kankari di ye o kan'a kɛ n tɛ taa. Ne ka n yɛrɛ ɲini wala si. Ni kelen dɔrɔn sa i bɛ taa bila Zena siɲɛ wɛrɛ n t'i wele walayi. Hali sini e bɛ ne wele don o don i bɛ nin kuma kelen de fɔ. Hali sini e bɛ ne wele. An ka Zena ta k'a laban. I y'o caman fɔ ko Julie. Zena dɔrɔn e ka sabali sa e bɛ taa bila ma jolie ne daga wuli kelen. Ne ɲɛna kɛ i bɛ mɔgɔ de da kɔnɔ sa. Cɛri yɛrɛ de bɛ ne ɲɛna bɛ ne énervé quoi. Tugu mɔgɔ ɲɛnama kɔ sa i valeur ka bon ni ma sa. O tuma e ɲɛ tɛ la. Ko classement kɛ i cɛ ka ɲi dɔw la b'i la sara b'i la i bɛ taa tugu ni malankolon kɔnɔ na i bɛ cɛ ɲɛnama sɔrɔ min ka fisa ni nin ye siɲɛ 100. Dija ne b'i wele de i ka na i ka taa bila yen nɔ mais malankolon don mɔgɔ ɲɛnama don ne m'i ɲininka o la dɛ n'i ka taa bila n'i ɲininka o dɔrɔn de la. Ok n'i y'a kɛ jamaniya ye ne de bɛ t'i bila koyi wa n ma nɛgɛ ma convaincu fɔlɔ dɛ. Ka taa bila fɔlɔ. Ne essence k'i kun plein. I ko essence plein bɛ ne ka moto kɔnɔ an ye dɔ k'o la sa o. N bɛ crédit ci i ma. Sɛbɛ la walayi n bɛ crédit ci i ma. Ka tila ka dibiso san ka di yan ko ɲini. Voilà dibiso o b'a ɲɛ. Ka nɔnɔ kɛnɛ dɔw kan. An ma e bɛ e ka ko dɔn hali ne ko n bɛ bɛɛ wolo n tɛ se ka bɛɛ wolo. I tɛ se ka ban. E ni ne minɛ ni yɔrɔ la koyi. I tɔ n bɛ nin bila i san. Nin bila yan ka fɛɛrɛ kan ka fara. Wuli an ka taa dɛ. Walayi. O tuma e bɛ fɛ ka sɛgɛn fo n bɛ ka alo walayi cɛ. Wuli an ka taa. Foyi ma jigin ne kɔnɔ sa ne selen ka so. Teliya sa. Mɔgɔ tɛ maa ju kuma dɔn. Walayi. Dija. Oui. Dija. I fɛnɛ sa dɛ. Mun na de? Ne ma fɛn ɲɛna e kana na to ka moto jɔ da la. Cɛ ne ka kalanw wɔɔrɔ in ka jan fɛnɛ ne t'a donni ka moto donni ka bɔ ɲa. I dun ka to k'a dabila dɛ. Ne ka yɛlɛ an ka taa sa. Ok. Kana kari dɛ. A tɛ kari sa an ka taa. I pɛrɛnna? Ouais. Ma chérie. Walayi. Chérie. Tu sais quoi? Ɲanafin ba de kun bɛ na. I yɛrɛ tun ɲanafin ba de tun bɛ ne la. C'est vrai. Ça va? Ça va Nchu. Kan ma bɛ? E t'a dɔn nin. Wa i m'a dɔn Dija tɛ wa? Awɔ. I terimuso. Awɔ. A yɛrɛ ɲɛ kumulen don. Wa a bɛ kɛ cogo di? Chérie. Sinon plan. Non plan o tɛ togo la. Cɛ su in na i t'a la an ka taa yɔrɔnin dɔ la. E yɛrɛ kɔni bɛ ne ka situation dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Bébé o ye mun situation ye? Ne k'i ma situation in to yen. N bɛna surprise dɔ k'i ye sisan. I ma sigi ni surprise min ye. I sɛbɛ la. Awɔ kɛ. Ne ko fɛ a kɛ cogo di? Ɲa ma dɛ. Ne ko e tɛ se k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ. Cogo di tan? Ne ko don jumɛn bɛ n'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye dɛ. Mɔgɔ ɲɛnɛman ɲɛ kisɛ kelen tɛ wa mɔgɔ ɲɛnɛman sen kisɛ kelen tɛ kɔrɔ. Yanni k'a fɔ i bɛ surprise k'a ye kɛ donna ye so kɔnɔ ka t'i sigi fɔlɔ. E ni Ala cɛ nin ye mɔgɔ ɲɛnɛman ye ka na mɔgɔw accueillir kɛnɛma.
Yɔrɔ ye nin yɛrɛ ne m'a fɛ k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye. Edija. Yɔrɔ ne y'a f'i ɲɛna depuis n'an ma se yan nɔ k'i k'i sen bɔ ne ka kow la. Tiɲɛ don ne ko I kana n bila. Nka est ce que o droit b'e bolo e ka kuma a fɛ tan? O droit t'i bolo dɛ. I tulo bɛ n kan na. Fatou. Fatou, tu m'entends bien? Fatou, ne b'i ka hɛrɛ de fɛ. O de kama ne bɛ ka kuma I fɛ. Sinon ni mɔgɔ wɛrɛ ne ka mɔgɔ t'o la koyi. De quel bonheur tu me parles? Si tu veux mon bonheur là, le voici. A jɔlen de filɛ I ɲɛ kɔrɔ. Fatou, I t'i ɲɛ dayɛlɛ dɔɔni Fatou. Fatou, ni mɔgɔ dusukun fiyera kɛ, I b'a kalama. Dija. I b'a dɔn e dusukun de fiyeren don k'e ɲɛ quoi. Dija, sabali. I nana I terimuso de bila ou bien I nana ne dɔgɔya yɔrɔ de la. Chérie, kangari da I terimuso ye. Ne tɛ ninnu ko ninnu na dɛ. A ka ɲi sa e kana na dimi. Ne bɛ n jɛ k'i to yen min kama I terimuso de ye Fatou ye sinon I ɲɔgɔnna tɛ manamanakan fɔ ne ma dɛ. Ne de ka manamana mɔgɔ ye ha. Tu l'attends parler? Ne de ka manamana mɔgɔ ye. S'il vous plaît. A y'a dabila. Fatou. Ne bɛ Fatou min e de f'i bɛ ɲɛna dimi bi don mɔgɔ la kɔfɛ kana na ni nin mɔgɔ sugu ye ne nɔfɛ tuguni I y'a faamu. N'i y'a dɔn k'i tɛ se ka na ne nɔfɛ ni ninnu mɔgɔ sugu nin t'i kɔ kana na se yan tuguni. D'ailleurs I ka ci fɔ ne k'a bila quoi. I yɛrɛ de bɛ dimi don mɔgɔ la kɔni. Ayi sabali Depuis sa. n y'a f'i ɲɛna n ko n tina. C'est ça que je voulais éviter en fait. N ko n tina mais I y'a ye kɔni. Parce que n y'a f'i ɲɛna I ka cɛnin tronché yɛrɛ de man di n ye. Est-ce qu'il va kalama? Tu viens pour moi, n'est-ce pas? Tu es venu ici pour moi. N'est-ce pas? Fatou. I ka ci ɲɛnabɔ sa I ka kuma fɔ I ka taa quoi I ka taa ni nin ye ka bɔ yan. I tɛlen I ka kuma fɔ. Désormais kana na se ni nin yan tuguni. Ne t'i ka mɔgɔ kana fɔ ko ne ka taa ka bɔ yan dɛ. Ah. Ni ye ne sera yan Fatou Sabo de. Ni ye ne dɔgɔ ne bɛ I bɛ ne ye sans. Tu dépasses les bornes, Dija. Je m'en fous, je m'en moque ma chère. Arrête-moi ça. Sigi yan ko cɛ. Est-ce que nin b'a kalama? Désolé. Nin b'i wa da I la yan. I y'a faamuya. Chérie I ka kuma fɔ a ka taa quoi sinon ni nin ye ne la I ka kuma fɔ énervé yan. N'i ma taa n bɛ taa k'i to dɛ. C'est bon, c'est bon. N bɛ taa k'i to dɛ. Awɔ I ka kuma fɔ. Mɔgɔ min tɛ se ka hali ka taga taxi passé den ne kana donc o de bɛ moto ta la ka ni e bila. E bɛ tugu o mɔgɔ sugu kɔ. Nin ye mɔgɔ cɛ de ye wa? Chérie I ka kuma fɔ. Cɛw fɔra nin fɔra. Quelqu'un d'irresponsable comme ça. Nka ko dɔw bɛ yen I fɛnɛ ka essayer k'olu dabila. I n'a fɔ duma. E bɛ to ka taga don so togoya min na tan. Ça me dérange. Voilà. Voilà. I bɛ taga cun kan so ça me dérange. Voilà. Voilà. Mɔgɔ min bɛ t'i fɛ ala tɛ k'i wele. Cɛ I t'i dabɔ an ka kuma na. Mɔgɔ min b'i bonya o bɛ se ka t'i fɛ ka sɔrɔ a m'i wele yan. Dija sabali I dabɔ an ka kuma na. Nin bɛ ne ni. Ne tɛ siri ɲɛ koyi. N tɛ siri ɲɛ koyi. Ne tɛ siri ɲɛ dɛ. Oh mon Dieu, arrêtez. E ɲɔgɔn min fɛ e ɲɔgɔn fara saba tɛna se ka bɔ mɔgɔmana kan fɔ ne ma. A y'a dabila sa. N'i ma kanga di ka cɛ m'a lase ko ma dɛ. M'a lase ko ma dɛ. A ka mɔgɔbala saba ne kan dɛ. C'est bon, c'est bon. I tɛ ne classe yɛrɛ ni Fatou tɛ ne tɛ ne bɛ mɔgɔ sugu da la yɛrɛ. I ni ka arasa jugu ta tiɲɛnen y'i kun mɔgɔ ta tiɲɛnen jɔlen dɛ. Dija c'est bon. An ka taa. An ka taa ou bɛ taa k'i to yan. N'importe quoi. Mɔgɔ min hala ju la kuru ti t'a ta ye yɛrɛ. Si tu m'entends, je vais te laisser ici. Hein.